Ça va? Oh, ben, on est revenu à toi à placer la son. Et mi voulait t'en appeler ta. Il te quand vous le faites. Patron, coup de Tiara. Non, pour Tiara, tout dit. Ah? C'est gagné pour elle. Mais il y a un mois, il te quand on est recette, mi voulait faire t'en appeler ta. Eh, patron, coup de Tiara. Ah, mais comment on a Tiara tout, quoi c'est la Tiara appelle ta balai à moi? Il te voulait, mais mi voulait faire t'en appeler ta. Eh, patron, coup de Tiara. Non, bon, vraiment, tiens, la barre meilleure, on a ça. Quand on a barre, on est mis gâté, non, fait, il y a un moto in garage, on sait ça. Et parce que un mois, et recette Tigana. Mais ne pas femme trop dit, et des gars n'appellent ta mignon femme trop dit. Ah? Et dehors, là, c'est là, nous sommes là, mais quand même. Vous voulez un femme. Mais elle ne sera pas mangée. Elle ne sera pas mangée, mais au moins, elle a voulu la fonner. La femme, c'est que semaine là. Mais avoir fait un ménage. Bon problème t'as là. Mais moi, fait mois dimanche. Il va faire ce week-end, il t'a loisé les 5 mois. Il va en worry. Sinon, tu as galéré. Ah non, ça ne semaine de minutes à voir dimanche. Oh, il y a femme. Yana do, ijo me moto jama ba wona. Nene ma karay grand frère bi fouri may. Wati jelera turu. Ya wonne do nena na grand frère blani. Mana ka to wana bo ga sora na be an. Gabra yele. Voilà, elle est flemme. Elle est notre flemme. Faut venir ça. Tellement dit. Ah, Kara. Autogodi. Voilà. Ba chouetena. Tiens, il donne le clé pour le. Eh, Kara. Bita monone. Il n'a client au blanc. Mana client fou blanc. Ah, tu vois. C'est mon client barbe là. Il est là. Ah oh. Tu vois Maru. Eh, grand frère, ni moi nyama bien. Faut moi grand frère. Peut-être il y a un rond tu vois. Oduna ne mene bla baragaro là. Ah oui, je vois. Quand je me mets. Pas chouette na. Oh, quel âge je me mets à petit. Eh, grand frère. Ne la pas moi là gagner fait. Eh, ah, il y a fois ça un peu kilo. Je vois qui va là je me mets. Ni je mets. Leven ornasi, msorba ornasi. Grand frère, ni mena de ma tuka fuiri no. Allah gara waduru ego dinema. Maru. Tu me sorwa ne bane mala mena. Amena don. Ini mana kone? Ke basi ire waduru are agli jigi ga deni ga kulo. Deni ga waduru nyini ga dini ma. Ye no bla mena. Ego bla. Ye no bla mena. E ko kone ga to ne atu. Parce que mena to ni mena fakari. Na bi faka. Wa mu waduru duru bom na me la America fura go ere nyina ba tugodi. Warta ga soro. Mena yara ga ko jugu. Problème tala ba. Che ba ko fene ni mi jera mo ko la. Ite fen famu goy. No nya famu comme orna si gonte galonte. En plus hier e bolo no mo nyana ma fente bashi. Et ayera ga sara yera di fin tomeranye wardi mo voilà pas dur faire. Ah koro merci. Itna ngati blaso. Ay non mais gardien a moto là. La mobile mo so. Et mobile tika seka so abu fe nga war bedu ngo pour le moment mais mobile kura commander donc en attendant
mais mu jala la grand frère et fait un gardien à moto là quoi. OK problème ta la non koroga ni jara de ala ka chama bla no la même buli sa meto sanga ala ka no dimne do wala ne ado mo en wa bari de waro de ne a e be naga fen wala meto sansa to do non ni jara ne fo fa amne ka nyere di isara te mulo wala abu ga to wodi ami maroni cheni atimna kadi na musoro wa amano ni akacho ya kibamba Paul qui a bonne moto il peut rester le même là toi aussi là merci il regarde sous marée Paul oh là là courage ni matam ta sama Aïcha, à qui tu es? Ne m'a mis famille. Et nous a dit que gagné un bon. Quoi que depuis famille de la dit que non. Ne n'a pas tellement la voix fait que dit à la sang. Ah, non ni ala yi son muso jugu la. Ni ala be fait ka nyangata bi ka ki to je wono. Abi so i muso jugu de la kabne côté imase kiyama. Mais Aïcha, il m'a docké mon langolo, mon bali siri tigele. Et atemenoka. Et depuis fatigué d'affaires, dit tigela. Et ma c'est kaouli katadjin. Ah, nya famille. Nya famille. Donc si ça, et bien il perd nous et bien ta dit à travers la café. A compter anaka boko temenane ne chesura. Aïcha a coulé, ça était fait. Anaka don la fond, coco dans les données ne chesura. Au tête du même. Il y a femme, il y a des cafés qui a fait ma. Était sous les catadjita. Oh, elle est venue joindre à ça. Nye, dans la café. Donc, elle n'a pas donné chiré. Mais il n'est pas courage, ça. Non, il y a doko jit. Anna doko. Anna doko. Donc, Aïcha. Kafri bolomangolo mokola fita e ma fane la te e ma mune sorone la o I don juju o kele sira e te sara kata ashidia ni nyewa para juke ngla babu da nte ko ni ya ngla babu ni la te ko Mungirila. Foi. Miso. Foi. E ka kasi bagama kasiya. Mute kasi lo. Ou bien ka kasi ka ne de buira jela. Mute. Akai amasura. E ka jita atu. Meta ana. Wa pa ne meta ko ido ni ba. Ana bora. Ana bora. Depuis Sorma. Depuis Sorma ana bora. Mune emo fone juna. Inye jeche. Ta jita kana men. Afodro ko ana bora depuis Sorma. Ni no fa ale se no ba. Ikela ka. Nse, chamawadu, karbasi, madame Demsenu, nse. Juguma ine.
Asi. Kara ko mo ngera. Asi chorita. Nye emwe ne be wule kara etine ga pelta. Meti fe fene ga mo ba ko kite no. Asi. Kara ramadan te getangwe. Asi famia sa. E boro ha. Famia chugoji kara. Asi ngone gume voyager là. Oh an ne be voyager te sega mo ga pelta mais un mois jale antinyo mi wule bi ba ga pelta. Non, c'est ça. Et voilà, nous avons un réseau de compter assis. Et voilà, mission imprévue de retourner en retard depuis en retard à me barrer sur barre de là. Car tu sais que donner qu'on le laisse. Même nous assis. Plus mettons reçu. Il y a mon va faire qui boira. On m'a fait négliger à voyager là. Non, bon, sûrement ne voyager. Faut n'aller voir nous tout faut bien non. Quand moi je voyage tranquillement et seul. Et bien, au là tu voyages, tu n'as pas de retard directement. Appelle tes dos. Car les gars, nous n'était pas famille donc il est du tanian et frugo comme avec les cabas. Oh, assis né avec les bolos. Moi je sais né les routes. Est-ce qu'il n'est pas au borama? Assis né bien furu ça. Et d'abord que cabinet. Quand les furu tant cani kanga. Quand et alors une famille à ça ni quand tu es men. N'était là muga ko en laben ko long muga miri mais amna siga ngam maraji ga tiwa ne ma fi ngamna laben ko ya kara dungi jira Djanfa kala bon ko la sune weni misa ay Djanfa wa ne be Djanfa mna asi ni ma fi ngone bi furwa bashite ha bo mi fi ha shini in soroso ma fo shini go gi soroso shini soroso shini mi soroso ay ne na ne no e ne ma fi sans téléphone mi te répondre ga blé fou al sans ça ne wala ne ga appel mania ali mané wili asi réseau est de compter parce que al ne wili ha ne re wili ate do e ne wili ate do oh oui réseau ga barari ya famia t'inquiète il va tam me ga tan tin to da fen kare mo terme to fe no ni ne re don to esa bara tellement no ko membolo on t'a reposé donc problème ta la mignon wili chini bi ji ga solo so ya me asi bébé et Allah Allah na fara kun jare ne bugoni snam so kama Allah ya dogo kanga furbat no senjele no bolo jele no Allah ko flede ne adi Allah bicara baru ini kan no ne te na appel tau bukan boleh kan nggak pelta aku suka jangan saya turun ni mana boleh muna Migi banga ni pelta gila ni na waru refinet nga ise chu
Allô? Ouais, Jenny, ça va? Et puis, il y a un appel. Ayi, et on migi bangani ga pelta. Migi wele 3 fois ite nga pelta. Agi la warko de doa. Ne bigi wele warko la. Ne tigi wele warko la we. Ne biga ta chido la kati chi. Si sebela ma bado de bi mbulu kati. Nyama ga nga tambla sa mobili ga sumadi ha. Ego nya fam menal. Awo mena. Jena do mo na wule ter war ko te ordonnance du mena boy no dunga ta pharmacie la ko ka to godi akano e war bo nyo na men ba meta frasa na men blanc akade akano nya formation meta pharmacie fa me frasa donc ne frasa do mo so wate ma jena ga fa suno na gara war ko do war ne ba do war mbebe dama folo dum mo ka fro ma sa yare mi fo ne o donc déjà que ne se ga war beda Bon, nigi mangi na tuka dala lento tanto. wala ne baraka ile sisa de akli baraka tuguri Istigile no dala datu kuma be men kuma kelen finyana. njo tala padre Tema mo fola. te bana ko Ate ba? E gobo kuna shi ni te cartouche sanga dema. O de be ko ga tela a nyaga nyimina. padre bana re Abana rede. Warna da tesi. Muang ni kuna oro la. Non, tegelen se go sigi sansa. Yama. Me changer kana kwa. Che, kuranti gelo no para oro la mo na feno ta anyele be ire ni. Ah, oke. This is sansa. Awa. Ni mugani. Kaba ko da yin sa. Ayo na dro. Mete kaku. Yo ngati mino ko yana ka bo. Na bra la o chien ba kele. Kadra ma fam. Te gula, mani mate jete la ko. Voilà, pues ça padrón, ngati di mangkala. Rabana. Zero kawa soro. Zaidu. Zero gonta fone yana kale be seberla. Ate duguma ate yanfana. Kurin na dabrine dala. Ngani Zaidu masoro. Wallahi bile karafana te klanila. Zaidu sega boli karaka klanila. Min jija karakani fo karakani furu abeni alache. Zaidu fem Zaidu tarari. Zaidu hey ai nete ni ko bla
Comment? Ah, c'est ma bonne nègre, il s'agit. On est dans la bonne s'agit. Ah, tiens. Oh là là. Ouch. Eh, kenapa ya lewat telepon nggak? Nere bora la, acha energy mo wa kurant ga kuinsa. Ne bora la kurant ga na obligé la bara jogana. Mo mena fenota. E siza amtira. Abuna ga jede be kurang ngabe. Na ngaram be dalani. Ako. Kurant ga li ji bega. Abe kana uto soro ga bugwa. Ah? Atu soro go bugwa. Energy mo wa. Ya mul bugwa jori komo. Ne bena tanya do alaw, patron. Ay wol to soro ga bugwa ya me. Ole jamana gila mo ko ni olu bugwa ko ni. Ay ni tege shuyere nyala re. Mel ni te bugwa kangar be dawe. Kanare be dawe. Abe kangar da ga. Amna kanare na la sona. Tuno ne ni ngamfe. Ay ni ci sira dudi ma we goyen yake mele gida. E kurare bo ko yoro la. Kura mege. Kame shile ne. Battery. Oh battery ah. Ah battery be nyamo ga mo wakile ne bula. Ah nya fam. Na. Anga dugula klonde yin kura ngula re patron. Na mana. Hali anga fere ko naw. Ah. We kura ngula bele. Tiens là du développer là. Non fième ya ara di. Maya depuis ne na ne kura ngula ni ga fere ta la. Oh là là. Tuno patron yan ne ga se ya ha. Ne me gardien la rom ni. Ah. Ko ga pondo be babe mai ba do. Ah ma ara. Che bili do abo yambe babe mabo. Ada ka do afi. Azoro ne be sunona. Agana do dron ka ajo kofe. Ateka do ka shwele gere. Abi jo kofe dron na bulu da ku gomina. War be abi bulu. Ma azoro ne fage ne mo ga yebe. Tafo do ne ma misri mo ko chela. Ai ko gondi chela ai. Ai mi lega na ni adanye ga betana ya. Ha? Yawo? Bon. Ko ga padro ga war peshwe. Ne ntiga bodron ka jola. Ngo hey, yebina. Ogra sale. Ogra sale. Gabo si wora. Mai na patron. Eti ega fournere bem. Baro fene kunjara. Ay baro tu men nigo nem nan lafiya ga fiene mine erga ni baro ntini arranger e de la wuli ga tensi jona be wuli tensi patron ne fene na baro da me. Tenga chini ma dobo golo tigala ni mai na. Ah, tensi ne ga teni folo. Oh là là. Ninga tega teno ora. Gabo na. Ibaro ha. Ne bita fo sanfe kwa. Tesigi na mo ne ben soro fo sanfe. Ya me. Voilà. Nereni. Nereni wele al satigana. Shubna ko mogola. Mena sora.
Ça va jɛnɛ. Mun ça va nɔgɔlen ni bi ne bila k'e wele ne m'a f'i ɲɛna ko n bɛna taa Katiya. Mais ne tun bɛ ka musokɔrɔba ka furaw san ne jɛnɛ. Maro ne ko e tɛ kuma mɛn de mun de ladi de. Ne m'a f'i ɲɛna ne ka ko ni ne ye n ka kuma f'i ɲɛna i ka n'i ba ka kuma ta ka don ne ka kuma la ne m'a f'i ɲɛna. Mais jɛnɛ talen don ba ka fura san. Ne ka mɔgɔ dɔ de bɛ e ba ka bana la Maro sabali sa ne ka mɔgɔ fosi t'i ba ka bana la a sara a balo la a bɛɛ ka kan e de ye ne ka foyi t'a la koyi ne ko ko n t'a di. I kulo bɛ n ka kuma la. I jɔ dɛ i kana manamanakan fɔ ne ba ma dɛ jɛnɛ. Biya. An ba ka fura san o ni e ka foyi tɛ ne ba ka ko la. O b'a yira e ka sira tɛ ne. E bɛ ka nin fɔ ne de ma ko ne ka manamanakan ko ne ka n ka manamanakan bɛ i ka kuma la e bɛ ka nin fɔ ne de ma. Ayi ne k'i ma i kana ne ba dɔgɔya de jɛnɛ. Hey ne m'i wolo la koyi ne y'i wele de ka na 2000 di yan nɔ n bɛna taa Kati an tɛ ka taa an bila kan. E mɛna ne bɛ 5000 d'e ma sɔgɔmada in na. Ne ka sira b'o la sɔgɔma ye sɔgɔma de an bɛ wulafɛla de la. An bɛ wulafɛla de la dɛ. 2000 di ne ma. Wari mun kɔni tun bɛ ne taara don musokɔrɔba ka fura jɛnɛ. Fura yɛrɛ filɛ mana. E bɛ k'i ka musokɔrɔba ka fura ko de ta ka don ne ka fura in yɛrɛ di yan ne. Ne t'a di. Tellement que i bɛ ka n wele président kɛ n ka fura bin ka mana bɛ nɔgɔ a lajɛ bɛ nin. Sugu bɔ da in na yan bi fura in di yan ma. I jɔ min kɛ 2000 di. O da ka di lɔ. N'o tɛ e ba ka fura ne tun b'a minɛ san ka taa bila so kɔnɔ a tun bɛ sa bana in na yen nɔ. Ne ka 2000 o bɛ di dɛ a kana kɛnɛya yɛrɛ ne ka mɔgɔ fosi t'a la. 2000 min. N taa musokɔrɔba ayi dɛ n bɛ taa musokɔrɔba ka fura di ka na dɛ. E bɛ sɔn ka taa. N bɛ taa ka kɛ. N tɛ taa n ka musokɔrɔba ka fura di ko mun. Sɔgɔmada in na e ni ne ɲɔgɔn ye ne tun bɛ tan tɔ. Ne nɔgɔlenba de ma se ma. Pourtant bi yɛrɛ a yɛrɛ bilama in bɛ ka vent a bɛ i b'a fɔ komi a ɲɛ bɛ ka yɛlɛn dɛ mais n tɛ nin taa ni nin ma ne ka 2000 kɔni bɛ n bolo ka ban ne bɛ telimani ta sisan ne bɛ taa n ka ci la.